Bi ye joué kalo tile 11 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Ayiwa bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ko Dakari port la a yirala ka fɔ ko olu kɔni tun ye sɔngɔ fara maliyɛnw ka minɛnw kɔni kan. Ayiwa a yirala ka fɔ ko o sɔngɔ ninnu kɔni bɔra a ma. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yirana ka fɔ ko embargo kɔni n'o u tun bɛ Mali kan min ye joué kalo tile 3 ye n'o o wulila ka bɔ Mali kan. Ayiwa ko o kɔnɔna la min ye Dakar port maaw ye olu fana kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko frais magasinage n'o o kɔni tun bɛ maliyɛnw ka minɛnw kan Dakar ko o frais ninnu kɔni bɔra a ma. Ayiwa hakilina jiginna ko ni frais ninnu kɔni kun kɛra ko kabini embargo kɔni bilara Mali kan n'o kɛra janvier kalo kɔni na fo ka taa fɔ don min na embargo kɔni wulila ka bɔ Mali kan min yɛrɛ ye maliyɛnw ka entrepôt mun bɛ Sénégal o ɲɛmɔgɔ ko ale de kun ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn min kɔnɔna la a y'a ɲɛsin Dakar port directeur ma ko o ka ni frais ninnu wuli ka bɔ maliyɛnw ka minɛnw kɔni kan. Ayiwa ko embargo fana wulilen ni maakofɔlen n'o ale yɛrɛ ye port directeur ye ko o y'a laɲini ka ni frais in kɔni annulé ka bɔ maliyɛnw ka minɛn kan Dakar sigi la. Ayiwa ko k'a daminɛ nin don kofɔlen na fo bi maliyɛnw kɔni ka minɛn bɛ se ka don cogoya min y'u diya wa musaka wɛrɛ tɛna sara k'a sɔrɔ kɔrɔlen u tun bɛ musaka min sara wa gɛlɛya foyi tɛna u sɔrɔ tuguni. Ayiwa ko Mali ale yɛrɛ ni Dakar port k'olu bɛ baara ɲɔgɔnya na ko kabini wagati jan kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛbɛnw kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko kabini san 2063 kɔnɔna la ko nin baara in kɔni kɛra. Ayiwa ko embargo yɛrɛ kɔni na o tun ye gɛlɛya dɔ la kɛ nka ko embargo wulilen ko o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni banna. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata.